Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fɔ. Ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Donso bɛɛ n'a kungo ta fan don. Siga t'o la. Ni Ala ye dugu ɲuman jɛ. Bila kun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ye ka boli ne ka kumaso in sɛgɛrɛ. Maa minnu ye kalimu tabaw ye olu ka magwan. Ni ka n'an sigi k'a la woloma. A la kumabaw. Ni k'an sɔnni sigi kan ni k'o di diɲɛ maa ma. Wari an b'o kɛnɛ belebeleba in kan. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ. Sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo. O kuma hali ni Sylvie sigilen bɛ a bɛ ka baara kɛcogo yira a la. Tarawele Bɔgɔ Jabate an de bi kunnafoni laseba ye. E ko cogo di? K'a fɔ Sylvie k'a ka fiɲɛ bɔ an sen. O bi bɛn. Bɔgɔ Jabate. Naamu. An bɛ nin foli ta ka boli biribiri. K'an kun da an ka musokɔrɔba ɲuman kan. N'o ye Diko Mayiga ye. O don dɛ. O fana tɛmɛlen kɔ. Min ye an ka premier ministre par intérim ye. Colonel Ablaye Mayiga. Naamu. An bɛ nin foli duman ta ka ɲɛsin a ma. Hali. Ne ko bala cogo bɛ di. Bori jona i jo don. Ne bɛ n tigɛ sama ka don. Le pays sɛbɛnnikɛla n'o ye Henri Levant. A y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔni ye dimi ani mɔnɛ sama ka bɔ an na. Min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta. Bɔgɔ Tarawele bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ k'a sɛbɛ y'a ta ye. N ka sɛbɛ bɛ n ka foro ma. Ni yirijuw ma dɔn waju b'a dɔn. Siga t'o la. A ko n'i ye colonel Assimi Goïta ka taabolo lajɛ. Bɔgɔ Tarawele min ye Assimi ka cɛ gɛlɛya. A ka kan kelentigiya. Bɔgɔ a ka tiɲɛ fɔ. A tɛ bali maa la. A ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni. Siga t'o la. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko Mali ye daraja ni kunnawolo min kɛ sibiri tɛmɛnen. Nations Unies min ye Nations Unies ONU ka tribune na. Bɔgɔ o kɛn bɛ kumakan ɲɛseligi naani bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Jɔn tun bɛ se ka da la. Ko Maliden farafin o bɛ se ka jɔ Nations Unies ka tribune na. Ni ka tiɲɛ jalan fɔ an marabaaw ye. Sɛbɛnnikɛla ko. Mais min f'i yɛrɛ. Mayiga dɔ y'i jɛngɛ kɛrɛfɛ. Dɔ nan'i jɔ a jɔ nɔ. A ko n'i ye an ka jamana masakɛkɔrɔ su la kunun bɛɛ n'o ye Modibo Keita ye Bɔgɔ Tarawele nisɔndiya e k'o ta fa tuguni de k'a da kan min ye jamanaden kuraw ye u ye mɔnɛ bɔ a la. Siga t'o la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Assimi Goïta a ye kilisi mun don colonel Ablaye Mayiga da kɔnɔ a ma ɲinɛ kilisi si kɔ sabu a ye danaya ta k'a da colonel Ablaye Mayiga kan e ka kɛ Mali ka ciden ye e ka kɛ malidenw ɲɛ u da u tulo ye u ka hakilina ye ɲɛ ni don i da i ka taa fɔ diɲɛmaa ye. Colonel Ablaye Mayiga ko n tɛ bin ni ci ye fɛn o fɛn bɛ n'i y'a ta k'an sɛgɛrɛ ne ka jamanakuntigi malidenw ka jamanakuntigi n bɛ taa bɛɛ lajɛlen fɔ furutututu. Sɛbɛnnikɛla ko nin ye colonel Ablaye Mayiga sigi tun kɛn bɛ k'a lajɛ colonel Assimi Goïta ye danaya mun ta ka da Sukali Kokala Mayiga kan a na se ka Sukali a sen da o sen na nɔ na wa a ko ɲininkali to min tun bɛ yen a ko n'i ye hali bi k'o taabolo lajɛ e ko Ablaye Mayiga a sen ma da Sukali sen na nɔ na de fo ka tɛmɛ a kan. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Mayiga i b'a ye k'a fɔ colonel la Bɔgɔ Tarawele a n'a ka gulokiba jɛma a y'i jɔ min ye ka maaw lajɛ furutututu a kunbasi tɛ cɛ Bɔgɔ a tɛ siran a ja tɛ tigɛ a y'a yira k'a fɔ n ka jamanakuntigi bɛ ɲɛfɛ malidenw bɛ ɲɛfɛ n ɲɛ tɛ foyi la ni malidenw tɛ n ɲɛ tɛ foyi la ni Mali ka kɛlɛya tɛ. Wa a ka kuma senfɛ n'i y'a ko je répète fo ne sigilen bɛ sin ka Bɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'an bɛ taa an bɛ se a ko min ye colonel ye mon colonel a ye dugudenw a ye sigibaw lajɛ Bɔgɔ Tarawele ni k'olu kɛ malidenw ye o tuma n ka jamanakuntigi in bila baara min na tiɲɛ jalan fɔ n ka jamanakuntigi in bila baara min na ka mɔnɛ sama ka bɔ jamana in na n tɛna bin n'a ye n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ piyan foyi tɛ bɔ a la. Colonel Ablaye Mayiga Bɔgɔ Tarawele kabini a ye kumaw daminɛ maaw ko tulonkɛ wa sɛbɛ a tɔ bɛ ka yuguba ka taa fɛ Bɔgɔ Tarawele u y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ tulonkɛ ye Mali tɛ tulonkɛ la bilen dɛ jɔn de bɛna ɲɛdɔnya kɛ Mali la colonel Ablaye Mayiga Bɔgɔ Tarawele a ko a y'i sabali anw ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ye anw ta ye anw ka jamana ye anw de ta ye a tɛ se ka diya aw ye ka tɛmɛ anw kan n'a bɛ ko ta k'anw sɛgɛrɛ a b'a minɛ an ka dabada ma. Siga t'o la. Colonel Ablaye Mayiga Bɔgɔ Tarawele a ko min ye Koniwarikaw ka sɔrɔsi maa 46 bɛ an ka jamana in kɔnɔ u bɛ ka kuma minnu ta k'o ko in sɛgɛrɛ k'u ka sabali Mali ani Koniwari an ye sigiɲɔgɔnma ye an ye filani teri ye Bɔgɔ Tarawele ye fitinɛ ma ye ni ɲɔgɔn cɛ
nga ni fɛn mun kɛcogo ma ɲa o fɔcogo ti ɲa a ko nin ye Mali ni Côte d'Ivoire de cɛ ɲɔgɔn ko ye ko diɲɛ ma k'i dab'o la mun na kuma bɛ taa Nations Unies na dɛ ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Colonel Ablaye Maïga o tɛmɛnen ko ka bɔ a ko min ye Côte d'Ivoire ka masakɛ ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ko o da man ɲi Mali kunkanko kuma na bi sabu o sigicogo man ɲi a ko n'i ye kow taabolo lajɛ ntolanci kɔnɔna la min ye ballon ye n'i ye cɛli kɛ i b'a di dɔ ma o kuma ko min ye jamanakuntigi n'o ye Ado ye o kuma k'ale ye a yɛrɛ cɛ ka ballon to a bolo ka to fanga la kudayi a n'a nɔfɛmɔgɔw a n'a ka baarakɛlaw ka jamana fanga kɛ nemuruba ye o kuma ni ka jamana sariya sun yɛlɛma ni k'a sigi badabada manda sabanan a b'o la maa tɛ kotogo dɔn naaninan a bɛ k'a bolo mana b'o fana nɔfɛ a b'a bolo k'o ka kuma Maliko la bi wa parce que a ko min ye nin manda in ye nin bɛ i b'a fɔ manda fila in ale y'o kɛ ka ban constitution yɛlɛmalen n'a hakilinaw ye ale ka manda fɔlɔ de filɛ nin o kɔrɔ a bɛ fɛ ka nɛgɛ filanan nɔ a ka sabali bɔn tɔrɔbere maa ti tile kɛ ni ka tila k'i den tile kɛ a ko min kɔni ye Nations Unies ale ɲɛmaaba Antonio Guterres ye o kuma min kɔni o fana y'a yira k'a fɔ ni kɛlɛkɛcɛ ninnu Bokar Tarawele ko mercenaires tɛ min ye Guinée Bissau ka jamanakuntigi n'o ye Umaru Sissoco Embalo ale fana m'a ɲini yɔrɔ jan na koyi ale ko Nations Unies président n'o ye Antonio Guterres ye k'u ko min nɛ k'ale fana ko ten hali n'ale m'a sɛgɛsɛgɛ depuis ala y'ale dan ta fan kelen t'a la koyi ale bɛ nafolo fan fɛ o kuma min kɔni ye Nations Unies Colonel Ablaye Maïga ko k'a bɛ Nations Unies hakili jigin a ka communiqué dɔ la Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ a ye min bolo da juillet kalo tile 22 Bokar san 2022 Nations Unies ko k'ale t'a yɛrɛ ye Côte d'Ivoire ka kɛlɛkɛcɛ minnu nana an ka jamana in kɔnɔ k'a t'u nacogo dɔn o kuma k'a ka baarakɛlaw tɛ bi kulu dalakan bɛ tila ka yɛlɛma mun na nɛnkun filaya o kuma k'an bɛ to fɔlɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Nigerkaw ka jamanakuntigi Bokar a y'o fana bila a ka minɛn kɔnɔ ko sabu min ye Niger jamanakuntigi ye Bokar n'o ye Mohamed Bazoum ye Bazoum ko da man ɲi maloko kuma na ko maa min da ka ɲi jamanako kuma na o ye maa min yɛrɛ jamanaden lakika ye ko Bazoum ye dunan ɲɛtaani ci a bɔra yɔrɔ min na a b'o si dɔn kuma k'a ka sabali o kuma k'an ka jamana kuma to yen sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele a to ni sɛni ma kusi mɛn Bokar k'a bɛ paraw mɛn a ko n'i y'a lajɛ Faransikaw ka jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron musokɔrɔba cɛ Bokar Tarawele a y'o fana ɲɛ bilen a y'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron Bokar Tarawele ko bɛnbakɛw ye baara minnu kɛ Bokar Tarawele o kuma olu mana ni min kɔni wolomali ye bɛɛ fanga nalen o kuma ko Macron na bɛ kolokolo baara minnu na Bokar Tarawele ko n'i ye yɛrɛma hɔrɔn na segin kɔfɛ bi maa fɔlɔ min bɛ wuli k'i kangara ni ka wuli k'i jɔ ni karafe juru ye k'o don malidenw da la k'o ye Emmanuel Macron ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma ko bɛ bamanciya yira ko min ye Emmanuel Macron yɛrɛ ye o kuma ko ye wajibi fangakɛla ye maaw kan min ye Faransikaw ye k'a nege yɛrɛ t'olu la bilen wa a tɛ nimisa la dɛ kana siga sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CEDEAO ye olu kɔni kɛn bɛ k'a lajɛ sa k'u bɛna président saba bila ka na jamana kɔnɔ Bokar Tarawele min kɔni ye olu ka nali olu bɛna lajɛ sa maa 46 olu ka bilali ko o kuma ko n'olu dɛsɛra Bokar Tarawele ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ kɔfɛ ko de ye ɲangili ye o kuma ɲangili fɔlɔ mun tɛmɛna n'o ye kalo 7 ye Ablaye Maïga ko colonel a ko o ma foyi kɛ anw na o kuma ko ni dɔwɛrɛ ŋaniya b'u kɔnɔ Bokar k'u k'o fana bolo da o kuma ka Mali bolo to Ala bolo o kuma n'i y'an sigiyɔrɔma cɛ k'i bɛ fu la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ye ani bɛɛ lajɛlen ka di Bokar Tarawele ni maa min ko k'i bɛna an ka baara kɛ o kuma i sigiyɔrɔ filɛ nin ye n'i bɛna k'i bɛ Mali buruja i jɔyɔrɔ filɛ nin ye n'i bɛna k'i bɛ Mali k'i sago ye i ka hakilina filɛ nin ye Bokar Tarawele ko ti bɛn bilen kunu Mali bi Mali Bokar Tarawele k'a bɛ to malidenw de ta la siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Colonel Ablaye Maïga ye Bokar a ko Faransikaw ma k'u ye génocide min kɛ Urandakaw fɛ min ye Tutsiw ye ka se k'olu ninkɛnɛ karaba a ko k'o ma dogo diɲɛma la bɛɛ b'o kalama a ko Centrafrique Seleka Balaka k'u fitinɛ k'u bila ɲɔgɔn na malidenw ka anw yɛrɛ fana ko don ɲɔgɔn na min ye marifa ye k'a ta k'a di dɔw ma an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la min ye MLA ko daminɛ kuma ye Bokar Tarawele jɔn b'a dɔn k'a fɔ ko bi tun bɛ se ka sɔrɔ Faransi sago ma kɛ Ala de ma sɔn o sago tɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Colonel Ablaye Maïga a ye nin kunnawolo min ta ka Mali sɛgɛrɛ Colonel Assimi Goïta k'o kunnawolo malidenw kunnawolo ka Mali tɔgɔ kɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ
bi min yaka panguru bi chum bamako panguru jigi kene ka bari ko na ke seliba do ye tuni ko mali don kuma ba ka cha kono fa filani anyi min bo le pays kono aka bi bolido boje wate yani anga o sebe anga dakuru be min fare ga sebeli kala ga sebeli ga o de ye Benin president koro yayi boni ko colonel Ablaye Maiga kan korofo Nations Unies tribunal ko jongwala ka yi ngoni samakabulu ma koro se e be de ngoyi awo funi mami te chienfe ne mana malden do ye tuko ko no ka tara bele jile neni ka tara be do ko ya bori ko mana ke to beti se ka kafe ne ko beti se ka kafe asonga no sa ni te fa ga malde ibanga jamana to ay ika minon che ambi ta dugumi ngadi e katai ambi ta camiona katib la frontière la frontière mun tali gadi ko ika na kle gwana bone wate o kote ni maaka mishini na makolo o siriro o bebe bedama ni yentega do ni sebembe bo sebembe no kama ko info mate ni yesikuba ni aka fasiri sikuba ko mi alisa to sura to ganga gwande G5 Sahel ko kuma na manya kafo atabulo amake onga jamana hakilina yi bawo ni ya laje jema ka fara ye siriya ka olu ye jagwani fanga blame inta ni gerante ko sigi onga jamana dala no ko twada ko sanction o seve ba e ka fo mununu salo kala mi yekulu lasim goitaye ale mi ngoni nganga G5 Sahel nyema ya soro ka bo chado e jamana kuntiki no ya tima joro fanga nyema ai ka bo o yoro o de nganga lata makulu lasim goitama nga ibaye ka fo faranzina ga dibidibi anaka tirejuguya anaka tabulu jugu wala ya jugu mi na ko ngeme ko ta ko bla sede o ko nana o nyema o olu ko ni jugu me faranzi be ba fo bagana da juru be faranzi bulu ni ya laje o ka wuli ka jogala sababu ye mi G5 Sahel nyema no ya presidency o mi me mununu salo ke tondo jamana tondo ni yanje o ko ni no nganga di kolonela sim goitama o bana ka dama o seveza ibaye ka fo wali ya dama do be o kala sababu ni ga amboli era ni ga to tilia sede o ko nana sede o ni afo mi G5 Sahel jamana ki sembo ala ba o no te sede o ame sede o kono folo yani ko ga faranyanga ngani ya laje mi la selie nyoye mi no bola ga ke Niger jamana e konnana mi ngoni ni ya taka laje o senfe ministre mun no nyeshimbe o ga jamana o kanango ma sede o G5 Sahel kono ibaye ka fo lu ko ni ya lanyini ka fo mali decision mi ta ka fo kana sembo G5 Sahel tabulula ni alla kana barola ko aunga siga aunga ni hagilna ko anga black reve aunga faranyanga ga oba sorola mi awati ningelenga ma mi aunga premier ministre pare interimuye ani delegation mi no tara l'americain jamana ka no o delegation na ibai ka fanga ministre mi no nyashime faso maliba ani jamana woro chesra ta maliba no e colonel afe Ablaye Diop ye son excellence Ablaye Diop ni ya taka laje ale ko ni jabi ni ka odi uma mi vewa oluga kuno funi naka kuma baralai ni ya laje mi Ablaye Diop ye ale ko ni hajira ka fo onga ni kodoli G5 Sahel la kan se mwala ko ni ya ndale gwi ante se gango wani e korofo laje asorola mi Nations Unies ga furba lajere atako bi wolonvla ani wolonvla de seve wani ya laje fana mi G5 Sahel mugo ga lajere mi no ye wele bla malima ka ko segi beleda o sorola o ka lajere tako nani na no ye 14e session mi na akela septembre ko tlemga kata kunja mga anifla san 2022 Niger faba o konnana wani e korofo in laje mi Ablaye Diop ye aya jira ka fuko nokote korofo ina gwi ni yon dale na manya ka fo on ni hage munun gaga na manya fana ka fo ni joro munun gaga G5 Sahel konnana o madi awma o kuma ni yana awma ko tabulo mi vle ni mabe do tona to na ujena ka sigi to jo sharia sabon akanga bulaw beleji lega ni makama be ala ni buya be ala atabulo beleji le de kanga do soro anafala ko ga kuni ton kono ko gela fangle mai on ni karsala ka o mandi o kala sabuye on ga tonde to lutale me fara on juguga ka so ga fo ku be on gela jibijibinina o be ga sabuye on ga sembo tiliala o ton tabulula o de gela nga on sembo li no faso malibaye ka ki sembo G5 Sahel la wani ya laje G5 Sahel bibi na eko ateni makarana wa bawu ni G5 Sahel taka laje jamana munun ba kono a jamana adago shiga bongo sebe jamana duru bonyongo bawu mi ye Niger jamana ye kata se Burkina Faso ma mi ye Mauritania kata se faso malibama ni ye ataka laje Chad jamana Chad fana be akonnana nunu
ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan wa n'i ye G5 Sahel lajɛ k'a sigila sen kan lajɛrɛ dɔ senfɛ min kɔni hakiliw jagabɔla février kalo do tile 15 ka se a 17 ma san 2014 nka a sigi fɔlɔ dama kana bugɔ sisan la nafolo min n'a mago jɔn bɛ o la n'o bɛ se ka kɛ a sinsin bere ye ka se ka baara kunbaw boloda kana siratigɛw la i b'a ye k'a fɔ Faransi de kɔni taari bananbiri o nafolo sɔrɔli o ni nafolo sɔrɔli cɛ wa o Faransi kelen de b'a la k'i sago ni dugwa kɛ G5 Sahel kɔnɔ CEDEAO tɛmɛlen kɔfɛ UEMOA tɛmɛlen kɔfɛ ka taa maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima Faransi a kɛn bɛ CEDEAO jamanaw ka tɔnden dɔ ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ walima UEMOA tɔnden dɔ don o de y'a to ni bɔn i b'a dɔn dɛ bɔn mais min fagɛrɛ ni farafin ɲɛmaa ninnu n'u b'u ka jɛkuluw siri u ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ an ka se ka nafolo bɔ anw yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔna na ka fara ɲɔgɔn kan o ka fisa an ka taa jigida nanzara jamana kan bolo min bɛ fɛn di o bolo bɛ sanfɛ dɛ e kɛn bɛ ka tɔn sigi e ka tɔn mago bɛ musaka min na o t'e bolo e bɛ se k'i sago de dun ale tugun mɔgɔ min bɛ nafolo d'i ma o sago n'a dungɔ de bɛ kɛ o tɔn kɔnɔna na o de y'a to an ka CEDEAO UEMOA a kiriti karata o nin si t'a ye a fɛn bɛɛ kalo Bɔdibatɛ n'i y'a lajɛ Sekuba ka fɔ la Sekuba ko min ye wulikajɔ ye n'an ma an tɔgɔ bɛn joona min ye G5 Sahel maa ka nɛgɛli kan ka na anw ka jamana segin ka don a kɔnɔna na tuguni koyi n'o tɛ k'an yɛrɛ de bɛ na an tɛgɛ fila siri ka di nin tɔn in a marabaaw ma bon G5 Sahel a sigi fura dama kana bugɔ sisan la kabi san 2014 fo sisan k'a kɛra jigi waaro ye baara min n'o ta kun bɛ kalifa la min ye nafolo ye nafa sɔrɔ wa sɔrɔdasi minnu n'olu kan ka baara kɛ a kɔnɔna na olu ka tɔrɔmɔɲɔgo o kɛn bɛ gɛlɛya ye nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Sekuba a ka fasiri don Bɔkari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don ko kura hali bi bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ la preuve sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Konate kolontigi Bɔkari Tarawele a ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Bɔkari Tarawele a tɔw kun ye dalafɔli ye ɲinan san 2022 Bɔkari Tarawele ko ɲinanta in kɛra lakike sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka san 62 sɔrɔ min k'an bolo bɔ nansaraw bolo Bɔkari Tarawele waati tɛmɛnw la min ye nansaraw olu sago n'u dɔngɔ o de tun bɛ an ka jamana la tɔgɔ kuma la ko yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ Bɔkari Tarawele kun t'a lakika ye nka ko min kɛra ɲina Mali marabaaw ye min yira malidenw na o kuma ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ sisan sɛbɛnnikɛla ko ni défilé ni jamana ka ɲɛnajɛw kɛra jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Baru kolontigi ale tun bɛ marabolo min na o de ye Banikɔ Joyila marabolo min ye Joyila région dugu mun bɛ yen n'o tɔgɔ ko Masigi ye Bɔkari Tarawele i b'a fɔ ko Sɛnɛkɛ dugu i b'a fɔ ko Baganmara dugu i b'a fɔ ko Keleya ni Bɛn dugu min ye Masigikaw fɛ yen Bɔkari Tarawele baara min kɛra ye k'a bɛ da tariki la sɛbɛnnikɛla ko maa min ye wulikajɔ kɛ ka taa o de ye honorable député Mamadou Jarasuba Bɔkari Tarawele min ye ɲɛnajɛ belebele ye ka se k'o bila sen kan a ko maa minnu ye Masigikaw ye Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen da donna la bɛɛ lajɛlen sen donna la maa ma fɛsɛfɛsɛ ka bɔ kɛrɛfɛ Bɔkari Tarawele min ye jamana kunkanko don a ye na an ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ service technique fɛn fɛn bɛ yen Bɔkari Tarawele a bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye sous-préfecture ale da la i b'a ye k'a fɔ jama kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ yen wari i b'a ye k'a fɔ jama nana ɲɔgɔn sɔrɔ mun kama o de ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ye kuma minnu taara ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ wari u bɛ tali kɛ jamana ka keleya la Mamadou Jarasuba Bɔkari Tarawele a ko Mali a y'a yɛrɛ sɔrɔ bi Mali marabaaw kan ka fɔ a ko waati dɔ sera Bɔkari Tarawele min ye kɛrɛfɛ mɛriw Bɔkari Tarawele min ye bɛsɛkɔniya min ye juguya ye min ye ngwarada ye Bɔkari Tarawele Mali bɛ don min na ko bi o kan ka kurunin k'o da an senkɔrɔ ni ka kelenya ni ko o ɲɔgɔn bolo minɛ ni o ye Bɔkari Tarawele ko Mali mago b'o de la bi malidenw mago b'o de la bi ni maa min ko Mali ka hɛrɛ Mali ka ɲɛta Mali ka yɛrɛwoloya ka sabati k'o de kan ka k'i ka hakilina ye o de kan ka k'i ka taabolo ye a ko min ye farafarali ye Bɔkari Tarawele ko Mali mago t'o la bi dɛ Mali ye sira min ta kɛrɛnkɛrɛnnen na Mali bɛ maa min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goyita ye Bɔkari Tarawele ko a jɛn'a ka nin k'o don Mali kunkanko la k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ a jɛnna ni o ye ɲagata kɔnɔna la Bɔkari Tarawele mangoya kɔnɔna la nka a ko Mali ale ka jamana Bɔkari Tarawele n'o ma basigi ale tɛ sunɔgɔ n'o ma suma ale nimisi tɛ wasa wa ale t'i kɔ don o la abada n'a ma kɛ malidenw sago ye maa min hakili ye Mali ɲuman sɔrɔ ye n'an k'o ma ko Mali kura
sɛbɛnnikɛla ko Mahamadu Jarasuba bɔtɔrɔ ale ye conseiller min ye CNT kɔnɔna ye bɔtɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ale ka dɛmɛ bɛ transition ye a ka dɛmɛ bɛ colonel Asimi Goïta ye a kana kɔfilɛ bɔtɔrɔ a ka taa fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ a bɛ ka baara min kɛ malidenw ɲɛ b'a la bɔtɔrɔ k'a tɛna bin ji la ten koyi malidenw n'a dɔn ni ka tila k'a sara ye k'a sara ye ni ɲuman kɔnɔna ye sabu Bakari ko ɲuman sara ye ɲuman ye juguman sara ye juguman ye nka colonel Asimi Goïta a bɛ ka baara min kɛ bɔtɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hali ni maa min t'a fɛ dɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka ɲuman baara kɛ malidenw ye a tɛ ka k'a yɛrɛ ye dɛ malidenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye masigi ye bɔtɔrɔ a wulila ni ka taa minɔgɔ bɔ maaw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen masigi ye forage belebele 2 sɔrɔ forage ninnu sɔrɔla yɔrɔ min na jiko gɛlɛya tun bɛ yen a ko jiko gɛlɛya tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min y'i bɔ minɔgɔ la bɔtɔrɔ k'i bɛ mun de ta k'o sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de ye waleɲumandɔn ni barikada ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mahamadu Jarasuba a nisɔndiyara a ko k'a b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya colonel Asimi Goïta kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya transition kɔrɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka surasiw dɛmɛ surasiw bɛ baara min na jamanadenw ye bɔtɔrɔ n'a kelekura a bɛ keleku an bɛɛ Ala man kisi la nka n'a ɲana a bɛ fɔ jɔnni kelen ko de y'a kɛ o y'an bɛɛ de ye Mahamadu Jarasuba ko an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛnɛ kɔnɔna la min ye opérateur économique n'o ye masigika ye Yusufu Ayidara ale fana kumana ni ka kuma da o kan ni ka foli ni tanni ta ni ale fana seko ye fɛn fɛn ye Mahamadu Jarasuba y'a bila yɔrɔ min na k'a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan a n'o fana bolo da min ye masigi ale maire dangan filanan n'o ye Burulayi Sidibe Burulayi fana ko a ko fasoden ɲumanya baara de kan ka k'an bɛɛ lajɛlen taama bere ye a ko n'i y'a la u ka laɲini n'o ye ɲinan san tɛmɛnen o ka i b'a ye k'a fɔ miliyɔn 51 o tun tɛmɛ k'o de boloda nka u ma dɔwɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 34 kɔ o tuma ko b'a yira k'a fɔ hali bi dugudenw ka kɛta kɛ dugudenw ka kɛta ye impôt ni taxe bɔli mun ye o ka ko maa kana to kɔ o la a ye foli ni tanun ta ni ka dugu sɛgɛrɛ dugu minnu y'u ka waleɲumandɔn kɛ n'o ye Serimanbugu ye n'o ye Sikoro Sɔkoro Kumabugu Wolokoro Janjo Fatola Nimanzana Baba Jokelebugu o ni dugu ninnu k'a bɛ waleɲumandɔn foli ta ni k'u sɛgɛrɛ o tuma k'u y'u ka fasoden ɲuman baara kɛ k'a se a dan na o tuma min ye Mahamadu Jarasuba ye Tarawele a ko min kɔni y'u ka sira ko ye sa ko de b'u ni kan bi min ye manaji ye ka bɔ Joyila ka taa Masigi a bɛ kɛ sababu ye ni ka taa ni nafasɔrɔ sira baara min ye Tarawele ko a dan tɛ se ka fɔ ka se a kuncɛyɔrɔ la a ko min kɔni jamana ɲɛmaaw ye a tiɲɛ don k'u bɛ baara la hali bi nka ko laɲini don k'u kɔfilɛ Masigi la sabu n'i y'a lajɛ nafa ni tuma min bɛ Masigi marabolo kɔnɔna la a ka ca fo k'a dama tɛmɛ nka sira ko b'u la a ko min kɔni min ye ntolaci ye Tarawele o bilala sen kan i b'a ye k'a fɔ min ye Piment Rouge ye o ye se b'a sɔrɔ Juventus ka 22 don yɛrɛ 4-1 Mali kɔnɔ yan kɔni kosɛbɛ min ye Piment Rouge ye olu gagné olu ye trophée ta n'o ye coupe Mahamadu Jarasuba Tarawele fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye nɛgɛsoboli belebeleba kɛra i b'a ye k'a fɔ nɛgɛsoboli la maa min ye bɛɛ dan o de ye Bɛnkɛ n'o ye Iya Dumuya ale wulila k'i jɔ ni 20 ye Tarawele min ye deuxième ye o ye 15 sɔrɔ maa min kɛra sabanan ye o wulila k'i jɔ ni 10 ye 22 septembre Masigi kɔnɔna la Tarawele k'a bɛ da tariki la a diyara fo k'a dama tɛmɛ e ko san wɛrɛ ta bɛ fɔ an kɔ de Masigi dɔrɔn tɛ koyi Mali seleke naani bɛɛ nka min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko Masigi ta dɛ Bakari ko de jara ni Mali yɔrɔ bɛɛ ta ye filɛ nin ye an ye min b'o la prévu kɔnɔ Umaru Baru Kolontigi ale ka sɛbɛnni don Jabate i jɔ cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Tarawele n bala cogo bɛ di Jabate o ko tɛ kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigiden k'i kunda kogo la nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le témoin ale Pujugu nin ye a ka fasiri ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ɲinɛ kalanta ye rentrée des classes 2022-2023 n'i y'a lajɛ e ko densoma bɛɛ lajɛlen kamana gale tɛ wa bawo n'i y'a lajɛ min ye sɔrɔ ye nafolo tɛ bolo la min ye baloko ye o gɛlɛya o wulilen bɛ ka jɔ n'a fɔra ko lakɔlidenw
lakɔlidenw fana ka kalanta a tɛna to kɛbali ye baara in e ko a fɛɛrɛw t'a la ka tigɛ kabi waati jan wa nka halisa min ye jatigɛ ye n'i ye kalanta kɔni n'i kɔni ɲɛ tola ka su kalanbulon yɛrɛ kan n'o ye lakɔliso koko kɔ ye i ja bɛ tigɛ. wa min f'i ye salon ni waati la kalanta tɔtɔli tile damadɔ ye livuru sanyɔrɔ saki sanyɔrɔ jama de tun jɔlen bɛ yen nka e ka taa livuru ni saki sanyɔrɔ la i tɛ maa si ye zanni kelen kelen. maaw tɛ ka dumuni yɛrɛ sɔrɔ o kuma tɛ ko ka taa. nin ye ko dɔ wulitɔ ye dɛ. nin ko in a ma nɔgɔ yɛrɛ. a jalen bɛ bi dɛ. mais min f'i ye dɛ min ye Ali Pujugu ye Ali Pujugu ko min ye ɲinɛ année scolaire 2022-2023 ye e ko a tɛna ta gɛlɛya kɔnɔna na wa bawo n'i y'a lajɛ san o san i b'a fɔ dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan ma ɲinɛnta in a bolo d'an bɛ ka bila octobre kalo tile 3 nata la san 2022 wa n'i y'a lajɛ kokura min ye niveau primaire ye ka taa se secondaire ma nin bɛɛ lajɛlen kalandenw olu na kalanta sira ni ka o minɛ wa n'i y'a lajɛ kokura min ye wulikajɔw ye sugubulon kɔnɔna na min ye lakɔlidenminɛ ye k'a minɛ sagi la ka taa se bigiw ma kayew kɛrɛyɔnw kɔnpaw nin bɛɛ lajɛlen sɔgɔ yagoyalen don bawo n'i y'i tɛgɛ da fɛn o fɛn kan feerebaga n'a f'i ɲɛna ko nin da in de don n'i ko salon an m'a sanni na a b'a ayiwa nin da in kɔni dɔ fara ma kan min ye diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya ye e ko o fiɲɛ ci tɛ ka diɲɛ Mali yɛrɛ seleke 4 sɔrɔ wa bawo lakɔlidenw kɔni ka kalanko tɛna dabila ko gɛlɛya bɛ yen a bɛna kɛ maa caman ka ɲɛkumu kan min ye denmansaw ye min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Ali Pujugu ye e ko a ma da sumusumuli kɛ wa a wulila a sera maa dɔ ma k'o ɲininka n'o ye an balimakɛ Isa Sisayo ye Isa Sisayo ale ye denbayatigi ye a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Korofina Sud ma a kɛlen kɔ k'a ɲinɛ ko yalima a labɛn bɛ ni ka bɛn ni ɲinɛ année scolaire 2023-2020 a fɔ 2022-2023 tali ye wa n'o ye kalanta ye min ye Isa Sisayo ye e ko a ma jira fasiri kɛbaa la k'a fɔ ko kamanagan bɛ fan bɛɛ fɛ wa ko min ye ko zango maa minnu bɛ yen ni denw ka ca so kɔnɔ ni den ka ca sagi santa bɛ caya lakɔliminɛ o sanja bɛ caya wa n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔgɔ yagoyalen don ko nka k'a bɛ kɛ cogo di i n'a fɔ yɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sagi mana san fini san bɛ yen samara san bɛ yen wa min ye 2 mois o bɛ ekɔliso la yen octobre juin o tɛ maa minnu b'u dɛsɛ ka taa privé yanfan wa o lakɔliso fana o ɲɛmaaw fana b'u jɔ fɛ waati dɔw koyi n'a kalan ko a bɛ na kuncɛ n'i ko ka na mois de juin sara o b'a fɔ ayi dɛ mois de juin. o y'a sɔrɔ maaw ye kɔsɔkɔsɔ kɛ u bɛ se ka ko maaw ma ten. o de y'a to ni kalan dara a bɛ fɔ ko n'i ma juin sara i den kɔni a tɛ don kalanbulon kɔnɔ ko ne gɛlɛya bɛ ten. o don dɛ. muru sogo ka fisa muru da ka go min ye Ali Pujugu ye halisa fasiri kɛbaa don ale ye maa filanan fana da sumusumu n'o ye Usmani Jara ye Usmani Jara ale ye denbayatigi fana ye wa min ye den saba ye o de bɛ a bolo a ko ale fana ni Ali Isa Sisayo ale n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ fankelen bawo a y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛ kalanta k'a tɛna to kɛbali ko k'a bɛna kɛ gɛlɛya kɔnɔ min ye lakɔlidenminɛw ko tɛgɛ tɛ se ka da o kan wa min ye sagu ye n'a sɔrɔ o kɛrɛ bɛ tɛ min ye Usmani Jara ye a ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o ka fɛɛrɛ tigɛ ni kalanta bɛ surunya lakɔlidenminɛ ninnu sɔngɔ bɛ se ka jigin ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye o k'o fɛɛrɛ tigɛ joona o fana bɔlen koyi min ye Madame Ja Maimuna Sidibe ye ale fana ɲininkana a y'a jira k'a fɔ min ye maa fila fɔlɔ ye olu kɛn bɛ ka hamina min bɔ ka bin dɛ o kelen don min ye lakɔlidenminɛw ye o sɔngɔ ka gɛlɛn wa ale kɔni b'a la ka fɛɛrɛ tigɛ dɔɔni dɔɔni waasa bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tigɛ cogo tɛ wa min ye lakɔlidenminɛw n'a sɔrɔ i b'a san dɔɔni dɔɔni o kɔni o bɛ se ka kɛ sabu yan'a don cɛ a bɛ dɔ bɔ i ka degun na hali n'a sɔrɔla nafolo o tɛ bolo la o fana bɔlen koyi min ye Aliwalid Mayiga ale ko tɔ saba walima tɔ 4 min n'an da tul'o la k'olu ka kɔrɔfɔ o n'ale tɛ fankelen koyi fasiri kɛbaa ka sɛbɛnni don a ko min ye Aliwalid Mayiga ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni hakilila tigɛlen don bawo ale ka lakɔliden ninnu u bɛ kalanso min na o kalanso yɛrɛ ɲɛmaaw olu de b'u jɔ ni lakɔlidenw ka lakɔliminɛ ye e b'a dɔn o ye min ye wa o ye lycée kosɛbɛ kalanta mana kɛ n'i kɔni taara i cogoya sɛbɛn ka ban min ye teninko ye tenu salen kɔ lakɔliso yɛrɛ b'i jɔ ni kaye ni bigi n'a min banna i bɛna o jira kura bɛ d'i ma o ye Aliwalidi Mayiga o y'ale ka wulikajɔ ye nka min fana bɛ yen n'o bɛ maa tɔnsi wuli ka jɔ o de ye la coordination des syndicats de l'éducation signature du 15 octobre 2016
olu fana e ko wulinte ku nyibo wa baw mi ye baara bila ye ka sabu kɛ laɲini damadɔ ye o baara bila sɛbɛ o préavis de grève o kɔni o dan bɛ ministre ka tabulu sanfɛla la wa ko yalima olu bɛna fɔ ni ka tila k'a kɛ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ wa k'a mana tigɛ da o da la min ye kalanta in gɛlɛya ye ka taa se ni kalan yɛrɛ n'a dɛmɛdɛmɛna ka taa min ye syndicat o ye n'o ye lakɔlimɛtiriw ka ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'o ye syndicat signateur du 15 octobre 2016 ye ko yalima k'u bɛna kalan to ye a ka se ka kɛ i n'a fɔ min ye ministre so ye a b'a la k'a laɲini cogo min na wa ka taa fara denmansaw kan ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ le témoin kɔnɔna na Ali Pujugu a ka fatiri o Traoré ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA ale ti jɔ siga t'o la ko ne bɛ n tigɛ don joona o Traoré info matin don sɛbɛnnikɛla ye Abdoulaye Ouattara locus a y'a yira k'a fɔ o Traoré i b'a ye k'a fɔ min ye Ben Barka wari Ben Barka Mustafa Ben Barka kɛrɛnkɛrɛnnenya la wari hali bi ale kunkanko kuma o bɛ sen na wari Mali jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye wari min kɔni ye ale den i b'a ye k'a fɔ n'a tun b'a kɛrɛfɛ secrétaire général Kuluba jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tile ni ka tila ka ministeriya jala k'o da kamankun na wari Traoré min kɔni ye pankuru sanko kumaw ye a tɔgɔ bɛ a ko la fɔnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye Ben Barka ye ale bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ la an bɛ don min na ko bi n'o ye BOAD Ben Barka ale kɔni dira Mali fɛ ni k'a kɛ o baarakɛla ye wa min ye ɲɛma danga yɛrɛ donko ye jamanakuntigi ale kɔrɔlen ale ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛso ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni an ka sariya sun ye bɔri ale de ye fɛsɛfɛsɛli dɔw boloda min ye jamana ɲɛmaw ye yamaruya di bɔtɔrɔ ni k'a lajɛ maa minnu bɛ ni jalaki b'u nɔfɛ maa minnu bɛ ni dunko juguya ni nganamu b'u nɔfɛ bɔtɔrɔ de ko k'u bɛɛ lajɛlen larawuli ni k'a bila tabali kan n'o ye ministre de la justice ka tabali ye bɔtɔrɔ ye ko maa si tɛ jamana sanfɛ n'a fɔra ka jɔ i la i n'a fɔnɔ ka bila nɔ na n'a yɛrɛ ma jɔ i la i n'a hɔrɔnya sɛbɛnnikɛla ko min y'o fɔra tuma min na jateminɛw nana yira k'a fɔ bɔtɔrɔ ye jamana masakɛ kɔrɔ a ye pankuru mun san bi min kɔni pankuru in ye a bɛ Mali ka bolo kan dɛ nka pankuru in sancogo bɔtɔrɔ de min kɔni kuma caman o de taara k'a sɛgɛrɛ kunnafoni fɔlɔ kun fɔlɔ dɔw y'a yira ko pankuru mun sanna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye min commandé k'a sɔngɔ lakika yɛrɛ ko miliyari 7 ni miliyɔn 400 nka maaw sigilen bɔtɔrɔ ye ko fɛn mun kɔni nana fɔ o de ye miliyari 20 ye i ka trésor kɔnɔ kɛ a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na o bɛ kɛ cogo di bɔtɔrɔ de a ko pankuru kelen sɔngɔ caman maa t'a dɔn min yɛrɛ y'a lakika ye a ko Ibrahim Boubacar Keita ka pankuru n'o ye Air Force IBK ye bɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a kɛra kɔlɔlɔ caman ye ala ka cɛkɔrɔba hinɛ wala ala ka hinɛ ala bɔtɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye miliyari 100 ye i b'a ye k'a fɔ o de taara Woyo fɛ bɔtɔrɔ ye malidenw ka impôt ni taxe malidenw ka terikɛtɔrɔko wariw faralen ɲɔgɔn kan u fa k'a ka don jama kungo la bɔtɔrɔ u y'a ta k'a sara da bɛɛ lajɛlen y'i niyɔrɔ sara ta ni k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ ni k'i kɔ kɛ bɔ ye Mali ko a bɛɛ dalafɔli don u mago t'a la bi u mago t'a la sini sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Cour suprême bɔri i b'a ye k'a fɔ jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ maa minnu ye nafolow tilaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔtɔrɔ nkalon kɔnɔna la n'a ma taa malidenw ka sira fɛ bɔtɔrɔ de k'a bɛɛ lajɛlen bɛna wele min ye Interpol yamara taara ka d'u ma maa dɔw bɛ yen k'olu ɲini dɔw bɛ Konowari olu bɛ SN boliya la bɔtɔrɔ de min ye dɔw y'u kun kɛ faransiyan fan fɛ min ye Mustafa Ben Barka Interpol y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka ɲini Mali sariya sun fɛ ni maa min y'a ye k'a minɛ k'a di an ma a ka don jamana kɔnɔ a bɛ banki min ɲɛmaaya la o yɔrɔ dɔn tɛ wa o yɔrɔ dɔnnen don nka a b'a sen fɛ dɛ a bɛ munumunu salo la sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ de min ye Musa Ben Barka i b'a ye k'a fɔ a ye taama dɔ bolo la o taama sen fɛ min ye Charles de Gaulle la Faransi pankuru jigi kɛnɛ wari b'a ye k'a fɔ Faransi polisilakaw o kuma u ye tigɛ d'a kan min ye heure damadɔ ye k'a ɲininka da la ka u tilala k'a hɔrɔnya k'a ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye olu bɛ fɛ k'u mɔnɛ bɔ anw na kosɛbɛ a ko min ye Musa Ben Barka wari a tɛmɛna n'a yɛrɛ n'o tɛ o de tun kan ka k'a nali sababu ye jamana in kɔnɔ nka Faransi kɔni a ma kala dɔ ɲini ka bɛn ni Mali ka laɲini ye o tun b'a sɔrɔ n'a sɔrɔ an kɛn bɛ k'u to yen u k'u sago n'u dungɔ kɛ kosɛbɛ o tun b'a kɛ worofanya ye koli k'a bila ka na bɔtɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko BOAD n'a b'o kɔnɔna la wari n'o ye Banque Ouest Africaine de Développement ye i b'a ye k'a fɔ Musa Ben Barka e ko a ma yɛlɛma don ko la kaso maliden don wari k'a tilala ka sɛbɛnfura dɔw ŋanamu k'a yira k'a fɔ k'ale ye Maroko ka ye Maroko wa k'ale ye Marokɛ ye
ko ɲɛda b'a kun o de y'a to n'u bɛ sɛbɛnw di mɔgɔw ma u ka ko ninnu sɛgɛsɛgɛ o ɲɛda de b'a kun n'i y'a sigilen i b'a ko wura Mohamed Sisi denkɛ mɔgɔ Tarawele min ye Musa Ben Barika ye o tuma k'a y'o de kuma ta bi ko k'ale senbɔ Maliko la o tuma k'e senbɔ Maliko la Mali de ye lase BOAD la k'e senbɔ Maliko la i ye Mali miliyɔn ka taa n'a ye mɔgɔ Tarawele an tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ cɛ a bɛ na dɛ a ka jɔyɔrɔ bila Asimi bɛ ko nɔ minɛ k'o dabila k'a tɛ maliden ana maliden dɔ sugandi min bɛ taa Asimi de bɛ ko minɛ k'o nɔ bila i sigi k'a lajɛ SN bɔlu minnu bɛ Faransi wo minnu bɛ Konowari wo Bɔkari Tarawele n'u ma na i sigi k'a lajɛ jatigi de b'u kan bin nka i sigi k'a lajɛ ayiwa o ye gɛrɛgɛrɛ c'est mercenaire gɛrɛgɛrɛ ko fila wa sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye Mali sariyasun ye Bɔkari Tarawele a ko a t'a tu a t'a nɔ a ko min ye Mali wari ye a bɛ di malidenw de ka wasa kɔnɔna la Bɔkari Tarawele Mali kunu a n'a bilama ko kelenw tɛ bilen Mali a bɛ baara ni malidenw de ka hakilina ye foroba wari a bɛ don foroba baara da fɛ maa si t'a kɛ didɛgɛ ka bɛn kelen d'a ma siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abilaye Ouattara ale ka sɛbɛnni Abilaye Ouattara ka fara indépendant maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ Buwa Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les témoins les témoins a b'a la ka kuma fɛn min kan bi o de ye ko yalima ko terrain k'a ye bɔla Bamakɔ yan k'i kunda an ka marabolo fɔlɔ kan n'o ye Kayi ye ko yalima ko terrain ta bɛ mara Kayi de wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ bawo maa minnu bɛ yen terrain in wulilen kɔ ka bɔ faaba kɔnɔna na yan ne k'i kunda Kayi mara kan bɛɛ lajɛlen terrain sara a fan fila bɛɛ do so minnu bɛ sɔrɔ a la o minnu ye gariw yɛrɛ ye o bɛɛ lajɛlen maa kun bɛ nisɔndiya la wa e ko nisɔndiya ko a muguri k'a ma dan sira la wa bawo wa i b'i ka kokɔrɔ lawuli daminɛ na dankɔrɔba la i y'i ka kokɔrɔ lawuli daminɛ bamananw lawulila ka taa min ye Ahmed Baba Aïdara ale ko terrain ko kɔni ale ko terrain ko wulila mais nka a sina ka kɛ dolo kuja ye ka wuli se bugubugu ka kɛ po fo k'a kɛ direct ye k'a ye weleli kɛ ni revue de la presse kelen in na karamɔgɔ de tun bɛ yan an sera kita an sera nɛgɛla an bɛ jini an bɛ go an bɛ tugoto fo an bɛ manina wa i b'a dɔn nin tɛrɛ wulilen nin sen a donna Kayi ka bɛn heure min bɛ b'a dɔn o y'a sɔrɔ dugu tilala a kɛra i b'a fɔ komi Bamakɔ suguba nisɔndiya don walayi maaw ɲɛna ko madame Dembele Madina Sisoko ale min ye ministre de l'équipement des transports ye ko a bɛna maanifu ɲɛji cɛ e ko a tɛ ɲini ka kɛ jigiwaro ye wa nin bɛɛ lajɛlen cɛlen kɔ ka bɔ yen dɛ Buwa Jabate min ye Kayi sira ye Bamakɔ Kayi n'i y'a sira minɛ ni kɔdimi t'i la i kɔ bɛ kari kɔdimi b'i minɛ e ku i bɛ ci bolo de sɔrɔ la ko ni dɔɔni min n ko n bɔra yen sisan sira in bɛɛ ta kelen i bɛ k'i sɔrɔ minɛ wa ministre i ka baara filɛ han n'i ma se ka terrain kɔni bila Bamakɔ ni Kayi cɛ sira caman na min ye siraw ye n'o y'an ka mana sira ye goudron i ka segin a kan k'a dilan Kayi Bamakɔ goudron tɛ yen terrain tɛ yen o tuma man pan kama na wa mobili bɛ bɔ tile ban ka bɔ ka bin mobili belebele ninnu anw natɔ la n'a y'a sɔrɔ remorque dɔ jɛnsɛnlen bɛ ni a kɔrɔna layiw ye ko sabali de ka ɲi o bin dɔ n'o binna mobili ncinin min k'i taama cɛ Madina lajɛ joona joona madame Dembele Madina Sisoko min ye Kayi sira ye n'i bɛ wuli ka jɔ min k'o kɛ joona sira in segin kan ka a ma fɔ fana ko ka taa kole dɛ ka taa wo datugu o ma fɔ dɛ ka segin a kan k'a dilan kura ye nafolo in bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ a k'a nafolo ɲini a ta kun kɛra o ye département na wa k'a baara boloda min ye Buwa Jabate Fadiri Kɛba ka fɔ ye a ko terrain ko k'a kɛra jigiwaro ye ni Kayikaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ muguri la terrain bɔ don min Bamakɔ yan k'i kunda faaba a fɛ Kayi kan e ko a jigiwaro a dɔgosi a bɛ ɲini ka bonya koyi bawo maaw maa bɛ yen n'olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ terrain ka taa ni ka segin la Bamakɔ ni Kayi cɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na nka maa caman de bɛ yen bi k'i bolo don i da kɔrɔ k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima min ye nin terrain ko ye a bɛ danga jumɛn na ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ terrain a ye taama min kɛ ni ka taa Kayi yalima a bɛna taa mara Kayi gare kɔnɔna na ye wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye terrain ye wagon ka taa se locomotive ma minnu bɛ wagon ninnu sama o min dira la maliden kelenna bɛɛ lajɛlen na min ye anw ka transition ɲɛmɔgɔw ye u ka hakilina fana don terrain bɛ se ka munumunu salo kɛ cogo min na Kayi ni Bamakɔ cɛ ani n'a bɛ se ka taa fan wɛrɛ minnu fɛ a k'i kunda yen kan ko yalima k'a bɛna kɛ dalafɔli ye wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les témoins kɔnɔna na fasilejɛkuluw ka wuli ka jɔ kuma ka ɲi an bɛ te wasa ani te yasa an b'an kun jan n'o sisan o bɛ bɛn Jɛka pep
Wajabate namu ndara nana dandigal wera hali ndego bala choko wari ne betiga do jona le ziko sebenigala no ye Sangare bor tarore aku projet bara anga jamana en kono niya jatemine adagushi kabo nga minye projet belele badoye bori no ye projet uni 022 ji sanuya katabla minye sanuya bada bori anga jamana en kono ko adombe bala adonnu bala bori minye nyo abinyo bugu nga takambala akoni ya laje projet mi na bara donnu na anga jamana en kono share for a common grand fair watrawde ibaye ka fo minye UNICEF lukoleno ka kokoroma do sabenigala ko ako projet ndo fora dama anga jamana en kono watrawde yoro munum be nulu yoro ka kalan ni kala kera sababu ye ni ka gelas yoro munuma bodi ka sigi ka gelea minye foka ben ko sabati dugudu ni nyonche ji ko gelea be yoro munna no ye ji sanuma watrawde ninga tabla sigida yoro munum be no nogolendo abisika ke bese yoro to komina projet na kunfilani aku ministry so misigele manga dugujuro nanfolo ananga tajiko ka katabla jila wari anunjuru be obolo ibaye ka fo minye anga dunanjigi sodoye wari uyella jebelele ba doke ninku dadu mali bara ale yela matogola sabenigala ko aku uyesegasigale munta minye projet ka kilnawye wari baye ka fo asegasigale mali ale paranye belele ba ke aku min koni ye wulika jowye min koni ye hydrateur des pays de Air Force Common Granier watrode no ye etairu edundaye koni ya yira ka fo ale nisonjale no barena sabu baren adaboro min kama ko lainu sabatira watrode uyi unyeshin femunuma o baro ulu walera awale atola sida mununa bela jele nisonja sura kola ala ni UNICEF ale ka tiga di nyokoma sabenigala ko aku UNICEF ale fene nyema anga jamana kono o ye klese amaye ale fene ya ka nisonja yira ka foku majebara bortaro kabe wolo fen chaman chamana minye uluye u wakilita ka doni projet dafe bortaro u fokabe nobo anyeshino do mamunu mo badon ka fokulu fene makobe ala minye deme bortaro koye ulu fene tamana ye jango minye demson ye ulu besega makoto tuko mena kono wali ulu kana seka toro abada ku kongo ku minno sabenikala ko aku min ko ni projet jikoy gata blanu ya kola bori min koni onumun dona share for common grand fair watoro ma bisika fosa ka kara tari alibi uko ubenyini ni werawla nyini ni wera munumba iraka fo dugu wera munumbe nulu be gela kono dugu wera munumbe nulu makobe alla dugu wera munumbe nulu be fega bla yele mbuna kuka ninga wala ngata ka se bela jelema sebenigala ko minye dugu don ka jeraje kulu lu fene uka nison jaira ka iraka fo ko chien yere la okuma ko min tara kulu sikara ku nimisi wasara ministère de mines et de l'énergie wartarode aleka mami tumeno ye Mamadou Kamisogoye aleko ne ayira ka fako kuma tuluda okuma ko je kunye niye okuma ko je ko tinyara la ko adabora nafaka ma okuma ko nimisi wasalendo UNICEF koro o nimisi wasalendo share for common grand koro wartara ko alibi ko alaka do fara je nyoga ka alaka do fara nyini fenka ko nyini fenka be ke soro fen anga jamana kono kono foni flani anyi mimbo le jeko kono Sangare aleka sebanido Sangare fara fasar jagulu ka amu belay jelefu boje bace ni yentaga do ni sabambe bo sababu no kwa mako Mali tribune ni ye madoga haklina delay no ye nyini ningela ni saga kala politiki ani kana ko buna kun ka sahel konnana ga jabala bembe e Dakar ma no ye ba Traoré ale ko munde be jonjo kanyeshi onga premier ministre no ye Dr. Sugal ko kala maigai aka kene ya ko made ko yale ma ko mun barade be ala ko nyafoli ko kanga ta ni ka bana ko ni ka segere ka ko ka manga dugo maldo eklin la shila wani ya laje mi yesu Dr. Sugal ko kala mai gaye ni ani premature corona bibina ni ya laje mi fargulo segay ko kuna funde kumbola ni ka sansalama ka jira ka fo aka bara damna furadama no ye chamonjoro fanga bulo nyama ya joroy kalota ani nani ayo de ke joroyna ko kalota nani ibaye ka ko bara ko de koni o
sɛgɛ o dagosi de bonyana farikolo kan n'o kɛla sabu ye ni ka se ka a farikolola bana caman bɛ yen ni k'olu wuli nka min ye Afrique ye ale ma o kɔrɔfɔ ye a m'o kɔkɔrɔma dogo ye Afrique ale bɔra ni kuma wɛrɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye AVC n'o ye accident cardiovasculaire ye k'o de an ka premier ministre sɔrɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ko wa ko maa minnu bɛ yen n'u y'a kanubaw ye k'a ka diya maliden fanba n'olu jigi dan bɛ a kan k'a na segin ka na jɔyɔrɔ in na ni ka na minɛ ko kura k'o jɔyɔrɔ in k'a tɛna na jɔyɔrɔ in na sisan koyi ko bawo min ye AVC ye o mana maanifin minɛ ko a bɛ t'i bila yɔrɔ a dɔw bɛ yen n'a y'i minɛ a t'i bila k'a sɔrɔ a ma fiɲɛ bila i ka adamadenya la wa dɔw fana bɛ hali n'a sɔrɔ la i kɛnɛyana k'i tɛna kɛ i b'a fɔ i cogo kɔrɔ wa n'i ko in ta k'a lajɛ min hali n'a sɔrɔ la i n'a fɔ n da tula la cogo min na Dr Choguel Kokala Mayiga kanubaw ka fara masurunyamaw kan n'olu kun y'a jira k'a fɔ kalo 14 baara kɔfɛ k'o de kɛla sabu ye ni farikolo sɛgɛ n'o giriyala a kan ko nka ko kɔrɔfɔ min bɔ mɛ ka bin ni ye n'o bɛ AVC kofɔ k'a ko k'a ɲɛ kan ka ɲini ko wa ko n'i y'a lajɛ min ye Macky Sall ka nali ye anw ka jamana kɔnɔna na n'o ye Union Africaine ɲɛmaaba ye ni Sénégal président fana don ale ka taama senfɛ ko Choguel k'a ka yelibaliya n'o y'a ka absence ye o kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɔla a kalama ko wa o fana bɔlen koyi min ye wulikajɔ caman ye o bɔla ka kɛ min bɛ se ka kɛ sabu ye sa dɛmɛ bɛ se ka don Dr Choguel Kokala Mayiga ma a ka bana a fiɲɛ bɛ se ka bɔ joona cogo min na ko nka ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko min bɛ maa caman guwa i kamana na Ba Tarawele ka fɔ la n'ale ye ɲininikɛla ye kana ko min ye politique bunakun sanfɛla ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre par intérim ye n'o ye colonel Abdoulaye M Mayiga ye ale min n'a kun ɲɛsin bɛ ministre de l'administration territoriale ma et de la décentralisation wa gouvernement n'o ye cɛmancɛ fanga gouvernement ye olu ka kuma lasela fana don wa o ka sugandili ka bila Dr Choguel Kokala Mayiga nɔ na fɔlɔ k'o kɔni k'o bɛ se ka kɛ sabu ye k'a jira k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ka fara kanubaw kan ko yalima ko kanubaw ɲɛ bɛna d'a kan sisan wa k'o kɔni o bɛ ɲini ka kɛ sugukan ye ko bawo min ye colonel Abdoulaye M Mayiga ye o ka nali ko k'a mana jɔyɔrɔ ye ni k'a minɛ wa ko bawo n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ n'u bɛ ko jatew dɔn ni ka ko ni k'u kɔrɔ dɔn yɔrɔ jan fɛ o caman y'a ye k'a fɔ min ye colonel Abdoulaye M Mayiga ye ani politiciens olu tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔw kɛ o ɲɔgɔn ye minnu n'u caman kɔni bɛ kɛ primature la ani politiciens caman fana kumana minnu kumaw senfɛ i b'a ye k'a fɔ a n'u kuma caman fɔ a n'u ka yeta n'u ka kungilenna ye kelen ye ka taa sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ politique maa kulugiri caman kun bɛ yen olu kun y'a jira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta k'a k'i bolo bɔ Dr Choguel Kokala Mayiga kan na yalima ko nin bɛ se ka kɛ o fura dɔ ye wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye Ba Tarawele ye ale ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka bana ko bana min b'a la jɔnjɔn malidenw ka bɔ a kalama ɲɛfɔli ka kɛ a ko kan hali n'a sɔrɔ la transition ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye u kɛn bɛ k'u da gulobaranin sigi bana ko in kan ka ɲɛfɔli kɛ k'o kɔni a bɛ ka maa caman bila bisi basa ani kunnasiri kɔnɔna na wa min ye Ba Tarawele a ko min ye dogodo ye o bɛ taa ni ka ɲɛsin Dr Choguel Kokala Mayiga ma bana min n'o bɛ a la a mana k'a fase o suguya ye o kɔni dogo ka kɛ ka ɲɛsin a ma bana fiɲɛ bɛ bɔ cogo min na ala ka na ni o ye wa min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min bila an bɛ Dr Choguel Mayiga nɔ na o ka se ka jɔyɔrɔ ni ka se ka o fa jamanadenw hakilina bɛ yɛlɛma minnu na o yɛlɛmaw baara ka se ka boloda joona nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Ba Tarawele ɲininikɛla don politiki ani kanako kan Sahel kɔnɔna n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Dakar ma. Ba Tarawele ala ka nɔgɔya kɛ o y'an ka jamana taabolo ye. Ba Tarawele kuma min jɛ ka do de kɛ ala k'a ɲuman bɔ a la. Amina yarabi. Se ka segin ka taa jɔyɔrɔ fa sabu a ye yɛlɛma don baara la jamana kɔnɔ. Wari nin bɛ dasigi bi ta la o kuma